Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radioso HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Blakaw feno min ye dugutan sugandira ni ka waati la tɛmɛ kalanso jɔ u feno projet ɲeleni ale hukumu kɔnɔna na an na kumaw kan bi dongbar kɔnɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen an na taa tɔnbutukaw feno ɲinɛ kalanta hukumu kɔnɔna na kalaminɛw o dira denmisɛnninw mɔ UNICEF mɔɔw fɛ an na kumaw fana kan bi dongbar kɔnɔna na ni o bɔra yen nɔ an na taa korokaw feno maa dɔw dɛmɛ taara ka u sɛgɛrɛ waasa u bɛ se ka u ka denmisɛnninw ka musakaw sɔrɔ cogoya min na an na kuma o fana kan donkibar kɔnɔna na ni u bɔra yen an bɛ taa gawukaw fɛ yen nɔ maa minnu ni u taara tunga na ni u segira kana faso maliba kɔnɔna na min ye o dɔw fana dɛmɛ taara ka u sɛgɛrɛ waasa u ka se u yɛrɛ kɔrɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye baɲumankɛ tɔnw minnu bɛ an fɛ yan Mali kɔnɔna na olu ka san 2024 o baarakɛlenw na min ye jateden dɔw sɔrɔla minnu kɔni ye jateden ɲɛnamaw ye an na kuma o fana kan bi donkibar kɔnɔna na ninnu de ye bi donkibar tulomaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo k'a fara minnu kan ni ka kunnafoni sumaba jɔ aw ye aw danse. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radioso HDFM de Mankana. Tabarikala a y'aw bisimila ko kura donkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ ye bakurubaw la cogoya min na an bɛ taa bilakaw fɛ yen nɔ tɔnsigi belebeleba kɛra bila yen nɔ waasa ka se ka fɛɛrɛ ani dabali kɔni tigɛ ni ka dugu 10 olu kɔni sugandira ka se ka waati latɛmɛ kalanso ka o kɔni jɔ yen nɔ waasa maa minnu bɛ yen nɔ denmisɛnninakaw olu minnu kɔni ni u ka kalansow datugulen don u ka se ka kalan kɛ i n'a fɔ jamana denmisɛnnin tɔw nin baara in kɔni kɛra projet ɲeleni ale kɔni hukumu kɔnɔna na nka a lawaleyala baɲumankɛtɔn AMSOD maaw fɛ a musakaw kɔni bɔra min ye Save the Children maaw kɔni kun ni kɔni ye paraɲɛba ye an ka jamana kalanko sabatili la ani ka denmisɛnninw tanga fɛn min ye ka bɔ tɔɔrɔ ani degun ma min ye Segu ale marabolo kɔnɔna na an bɛ taa tɔnbutukaw fɛ yen nɔ ni kura fiyɛra kalanko la ka bɛn arabadon septembre kalo tile 25 san 2025 u ka kalanko ɲɛmayaso ni o ye akademi kɔnɔna ye min ye kɛnɛ belebeleba sigira kɛnɛ min kɔni kɔnɔna na kalanden minɛnw olu kɔni taara ni k'a di lakɔlidenw ma ka bɔ Tɔnbukutu ani Gurumara Rouge marabolo kɔni kɔnɔna na min musaka bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra UNICEF maaw kɔni kun nin ye wulikajɔ belebeleba ye waasa ka se ka den kɛrɛfɛ ani ka bɛɛ lajɛlen kɔni damakɛɲɛ kalanko ale bunakun kɔni kan nin kɛnɛ in kana na min ye marabolo kofɔlenw olu ma ɲɛmaw ka taa se dɛmɛba jɛkulu ani den somɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin kɛnɛ belebeleba in kan an bɛ taa korokaw fɛ yen nɔ min ye koro ale kɔni kalanso ɲɛmayaso ni o ye kapu kɔni kɔnɔna na min ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni sigira waasa ka se ka maaw kɔni sugandi maa minnu ni olu kɔni tɛgɛ bɛna don cala waasa u ka se ka fɛn sɔrɔ u yɛrɛ ye ka se ka u ka denmisɛnninw ka kalanko ka se ka musakaw kɔni sɔrɔ u yɛrɛ ye o kɔni kɛra korokaw kɔni fɛ yen nɔ u ka kalanso ɲɛmayaso kapu ale kɔnɔna na an bɛ taa gawukaw fɛ yen nɔ maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bɔra u fa jamanaw la ka taa dahirimɛ ɲini na ni tunga ma ja u la u seginnen ka na faso maliba kɔni kɔnɔna na waasa u tɛgɛw bɛ se ka don cala cogoya min na o maa 7 o de kɔni sugandira gawukaw fɛ yen nɔ ni ka baarakɛminɛnw kɔni di u ma baarakɛminɛn minnu b'a to u bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye u kana siri maa wɛrɛw kɔni na o baaraw kɔni hukumu kɔnɔna na min ye maa 2 bɛ yen olu kɔni y'u ɲɛsin baganmaraw kɔni de mɔ maa 4 wɛrɛ bɛ yen nɔ olu kɔni y'u ta ɲɛsin min ye jɛgɛ ale labarali ma maa 1 wɛrɛ fana bɛ yen nɔ olu kɔni donna kulu bɛɛ lajɛlen olu kɔni kɛn bɛ ka ɲɛsin min ye nanfɛnko ale baaraw kɔni ma o kɔni foroba baara ye ka ɲɛsin ni maa 7 bɛɛ lajɛlen ma nin baara min lawaleyala l'OIM Mali kɔni fɛ a musaka o bɔra nansarala kelenya Union Européenne maaw kɔni kun waasa maaw ka se ka u yɛrɛ ta ni ka se ka u ka baaraw kɛ u yɛrɛ ye u kana siri maa wɛrɛw la diɲɛ baɲumankɛtɔn minnu bɛ an fɛ yan faso maliba kɔnɔna na u ka san 2024 o baarakɛlenw o fɛsɛfɛsɛliw kɔni senfɛ a yera k'a fɔ k'u ye dɛmɛ don maa min ma faso maliba kɔnɔna na o ye maa 4
naani bɔɲɔgɔnko de ye san 2024 ale baaraw kɔni hukumu kɔnɔ. N'i y'a ta k'a lajɛ o dɛmɛw bɛ tali kɛ min ye u ye yɔrɔw jɔ k'a di maaw ma ani balokow. Fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ yɔrɔ min kɔni jɔra k'a di maanifinw ma waasa u bɛ se k'u ɲɛma dɔgɔ yen nɔ, o yɔrɔ o bɛ tali kɛ yɔrɔ 23 la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ, fɛn min ye ga 57 dɛmɛ tara ka olu fana sɛgɛrɛ. Ji ani saniya ani bɛsɛya o kɔni hukumu kɔnɔna na min ye ji bɔyɔrɔ 1000 bɔɲɔgɔnko o de fana sigira sen kan faso Maliba kɔni kɔnɔna na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radioso HDFM de Mankana. Kalanko ale bunakun kɔni kana na min ye denmisɛnnin maa 132 ani 500 olu de kɔni tɔgɔ sɛbɛra ko kura kalanyɔrɔw la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye maa 136 bɔɲɔgɔnko min ye kalanden minɛnw tara k'a di olu de fana ma waasa u bɛ se ka kalanw kɛ cogoya min na. Ni o bɔra yen nɔ kɛnɛyako ani baloko ta fan fɛ min ye denmisɛnnin 143 ani 600 olu de kɔni dɛmɛna waasa u ka balo cogoya o bɛ se ka ɲɛ cogoya min na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye baarakɛyɔrɔ 1200 olu de kɔni labarala ka a ɲa waasa kɛnɛyako o bɛ se ka sabati o yɔrɔw kɔnɔna na cogoya min na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye baloko ale kɔni fan fɛ dɛmɛ donna maa min ma o de ye maa 946 ye faso Maliba kɔnɔna na. O b'a jira k'a fɔ fɛn min ye ni nin jatedenw ta k'a lajɛ o b'a jira k'a fɔ buna adamadenya dɛmɛ tɔn minnu kɔni bɛ faso Maliba kɔni kɔnɔna na u jɔyɔrɔ ka bon jamana in ale ɲɛta baaraw la. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Kunnafoniya minnu tun bɛ an bolo ka bɛn bidɔn ma o de tun ye ninnu ye. A y'aw sogolen to HDFM na. Ni Alahu Taala sɔnna ma an tɛna bɔ aw jigi kɔrɔ ni baara in lasera aw ma min ye Idrissa Badimi fɛ. Maa min tɛgɛ bɔ nɛgɛ la o de ye Salim Jwara ye. A k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radioso HDFM de Mankana.